Duniya ani lahara. O de y'a to a y'a seji tigi b'a fɔ ko walabwabul jamiu qad ughliqat siwa babi hamaka wa yahimallah. Wallahi, an karamɔgɔ Shama Allahu ka kalanden dɔ, Shana ka mukadamu tɛ, seko tɛ, khalifa tɛ, kalanden de don, n'o ye an karamɔgɔ Shana Jakite Kiba. A fatura sisan, mɔgɔ caman y'a tɔgɔ mɛn, mɔgɔ caman y'a dɔn. A fatulen, a nana sogo da Tijaniya ka dɔ de la. Tijaniya ka miiri 12 wiridu de b'a bolo. A ko o ma, a ko ale Shana Jakite fatulen, a ko hali bɔgɔ ma kɛ ale ka kasange kan, Ala ni Shana barika. A ko nka su bɛ ka ɲininka kaburu kɔnɔ, bɔgɔ ma kɛ hali ale ka kasange kan. Wallahi, Tijaniya seko dɔ fatura, a yɛrɛ ye mɔgɔ caman kɛ seko ye Bamakɔ, ka mɔgɔw caman dilan k'o kɛ khalifa ye. Mais a salen san naaninan de nana sogo da a ka kalanden dɔ la k'ale ka kiiri banna bi. Seko yɛrɛ ma se k'a yɛrɛ bɔ fo san 4. A ka kalanden dɔ ko ko sɔgɔma a ka lazimu tɛ dɛ, a bɛ astafurula 12,000 kɛ sɔgɔma, sufɛ a bɛ astafurula 12,000 kɛ. O n'a ka lazimu ti ɲɔgɔn na, o n'a ka wiridu tɔ ti ɲɔgɔn na. Mais san 4, a ma se k'a yɛrɛ bɔ, a ka kiiri ma ban. O ye seko de ye. Mais Shana ka kalanden salen, bɔgɔ ma k'a ka kasange kan, Ala ni Shana barika. Wallahi, sira o sira bɛ hadamaden bɔ bi, karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ se k'a ka kalanden bɔ duniya ani lahara, Shama Allahu. Wallahi, a y'a seki tigi ko ten: walabwabul jamiu qad ughliqa siwa babi hamada waya. A ko wallahi, sira o sira bɛ hadamaden se Ala ma, bonda o bonda bɛ yen, karamɔgɔ karamɔgɔ bɛ yen k'i bɛ t'i yɛrɛ kalifa la k'i se Ala ma, ni Shama Allahu ka sira tɛ, a tɔ bɛɛ fu, tiɲɛ tɛ. Wallahi, wallahi, o de y'a to maalankolo o ma tugu Shama Allahu la. Ɛ, ne ko i ma sɔn, a to yen. Mɔgɔw sɔnna, olu ka sabara ka kusa i buruju bɛɛ. Shama Allahu nana asuru min kɔnɔ, a asuru ma nɔgɔn dɛ. A y'a sɔrɔ waliw kabilaw kɛmɛ k'an ka jamana fa fo sous région kɔnɔna na. Mali yɛrɛ kɔnɔ, sirifu sirife kabilaw caman bɛ yen minnu ka sirifiya dama tɛ, waliw don, sirifu don, olu sɔnna ye, u ye baya ka ye. Kuntalakaw bɛ yen, olu sɔnna ye. Dilili fulaw bɛ yen, olu sɔnna ye. Senegal serentuba ninnu, olu sɔnna ye. E bɛna mun wɛrɛ ɲini wa? A dɔnniba bonda fɛn fɛn, Shana ka kotugu ka sɔn a ma, a bɛɛ ka du jɔlen tora. U m'a ka wiridu minɛ, nka u y'a kanu dɔrɔn k'a fɔ a ka kutubuya tiɲɛ. Mais fɛn o fɛn bilala la, Ala y'u bɛɛ nagasi k'a bɛɛ ka du ci. Wallahi, wallahi, Ala y'an sɔn. O de y'a to an karamɔgɔ Sidi Mahamudu ko ten, a ko Ala kɛra ka waati tɛmɛna, Ala kɛra dɔgɔra jɔnw na. A ko an karamɔgɔ Cheikh Tijani fana, o fana dɔgɔra jɔnw na. Ala yɛrɛ de nana lajɛ sa, a ka ɲumanya n'a ka funisiri, a ka sɔrɔ a ma ɲini a fɛ. Ɛ tuma, ne ka danfɛnw bɛna to ten wa? Ala nana hinɛ jɔnw na ka na Ala kɛra ni Cheikh Tijani fara ɲɔgɔn kan, k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ mɔgɔ kelen ye, n'o de y'an karamɔgɔ Shama Allahu ye, k'o bila ka na nin asuru in na ka e ni ne garisɛgɛ la. Ala kun bɛ se ka anw bɔ ka sɔrɔ Shana ma na o? Ayi, o ko bɛ se ka kɛ. Mɔgɔ caman tɛmɛna o, yahudiya dɔnnikɛlaw minnu tun bɛ yeli kɛ depuis yɔrɔ jan, ani nasara dɔnnikɛlaw minnu tun bɛ yeli kɛ depuis yɔrɔ jan, a caman ye Ala kɛra nɔrɔ ye k'a ɲini Ala fɛ, Ala kɛra Muhamadu Mustafa ka se ka bangu tile la, u k'a mantonya sɔrɔ. A caman sara ka sɔrɔ Ala kɛra ma bange. Ɔ, Shama Allahu fana ka asuru, waliw caman ye Shana nɔrɔ ye, ka Shama Allahu ka bonya ye, ka sɛbɛnni kɛ Shama Allahu ka ko kan, ka Shana tamaseere fɔ, k'a ka kalandenw tamaseere fɔ, jogo ni taabolo fɛn fɛn banna, k'a bɛɛ fɔ k'a ban. Mɛ sani Shana ka bange, o fatura. Ɔ, Ala y'a di e ni ne min ma, an kan ka mun kɛ? E ni ne, an kan ka mun de kɛ? An kan k'an yɛrɛ ɲininka. O de y'a to an karamɔgɔ Shama Allahu, a faw n'a mɔkɛw de sɔnna ye. Wallahi, a faw a n'a mɔkɛ, olu de nana baya k'a ye ka sɔn a ye. Ani an karamɔgɔ Cheikh Sirimame bɛ ɲɔgɔn ye wagati min na, o y'a sɔrɔ an karamɔgɔ Shama Allahu si barikama bɛ sanji 19 de la. Ɛ, san 19, jama bɛ mɔgɔ min sɛgɛrɛ, san 19, jama b'a sɛgɛrɛ, u bɛ n'a kɔrɔbɔ. Minnu kun selen don ni papiye ka dɔnni ye farafinna bɛɛ, u ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ. An karamɔgɔ Mukhtarul Marufu ninnu bɛna don min na, an karamɔgɔ Sidati Olubaba ayi ni ninnu bɛna don min na, papiye ka dɔnni na, i b'a fɔ olu ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ bilen. Ayi, wallahi, Mamadu Murujan Dukure ninnu bɛ wuli ka na don min na, o y'a sɔrɔ papiye ka dɔnni na, olu ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ. Mais u nana o fɛn o fɛn, ani minnu tun bɛ lasirariko kalama, minnu yɛrɛ tun bɛ ni waliw dafalenw don, nin dɔnni fanu ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, u y'a ye olu danna yɔrɔ min na, Shama Allahu y'a daminɛ yen de. O de y'a to a y'a mɔkɛ Ala kɛra tiɲɛ ta fɛn bɛɛ la. Sanga ni Ala kɛra tiɲɛ ta fɛn bɛɛ la, kasiratigi b'o f'i ye tuguni, n'i ka limaniya ma s'a ma, a b'i fili. A ko wa ya zati rasuli wa ya himala. Mais a b'a fɔ cogo di ko wa ya ibnu rasuli wa ya himala. A ko Shama wallahi e ala kira denkɛ de. A ko ayi o tɛ dɛ, wa ya zati rasuli wa ya himala. Wallahi ala kira zati. E ala kira zati ye wallahi. Wallahi. Ni Shana ni waliya kɔnɔ i b'a jɛ o. Hali an fa Mamadu Shana min bɛ bi, Mamadu Shana ti waliya kɔnɔ, a bɛ waliya de sanfɛ. Mamadu Shana bɛ waliya de di Shana ka kalandenw ma. Shana ka kalanden bɛɛ waliyu de. Shana bɛ waliya de sanfɛ. Anw t'a fɔ kira don, an t'a fɔ nabi ɲuman don. Mais anw y'a ye cogo min na dɛ, a mɔkɛ ala kira yɛrɛ zati de Shama wallahi. Ɔ ni Shana minɛ dɔrɔn ko ala kira don, a banna, i bɛ lafiya. E bɛ ka kitabu dayɛlɛ ko karisa de y'a fɔ, karisa de y'a fɔ. Shana ka asuru, Shana b'a mɔkɛ ala kira de ɲininka o. N'a ye ala kira ɲininka nin kuma in tiɲɛ don wa, nin kuma in bɛ cogo di, min b'a la ala kira b'a fɔ Shama wallahi ye. Shana b'o f'i ye. O de y'a to Shama la kuma can ka da ka kuma jaabi. Ayi, Shana kun bɛ dusukunna miiri de jaabi. Wa o jɔyɔrɔ kun bɛ Shana ka kalanden caman de bolo minnu kun bɛ dusukunna miiri jaabi. Mais e ye seko ye, i bɛ sogo ɲaaminen min kɛ sufɛ, hali i t'i ka sogo kɔrɔ dɔn. Keyita, i ye seko ye. O kuma ka ca dɛ. I sigilen don so kɔnɔ, fɛn min bɛ koko kɔfɛ, e ɲɛ t'o la. E ye seko ye. Hali i muso ka na, i t'o dɔn. E ko k'e ye seko ye. O kuma ka ca dɛ. Caman walahi ka kalanden caman kun bɛ yen. Walahi minnu kun bɛ dusukunna miiri jaabi. Ɔ Shana yɛrɛ kun ka ca, a bɛ dusukun de jaabi. Shama walahi kun man ca ka da ka kuma jaabi. Ayi, sirifiya kun man ca k'o jaabi. O de y'a to an karamɔgɔ Mukhtarul Marufu, suraka don, waliyu don, kuranɛ hafizu don, alimu don, tarikatigi don, dɔnni bɛɛ kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la. Mukhtarul Marufu ani Shama walahi ye ɲɔgɔn dɔn musarisari de. Nansaraw ko a ko an ka taa Shana n'a ka kalandenw bila yen. Sa dɔw de kun bɛ yen, sa ninnu ka farin. N'u ye hadamaden ci, joli bɛ bɔ i situgu da bɛɛ fɛ, i bɛ taa lahara. An fɛ yan, a misali ni min ka kan, an b'a fɔ sa dɔ b'an fɛ, u b'a fɔ ko fofoni. N'a ye hadamaden ci, n'i ma kɛ mɔgɔ sitigɛ, i balo man di. O san ɲɔgɔnnaw caman de kun bɛ musarisari. Ko tuma an ka taa sirifikɛ n'a ka kalandenw bila yen, sa k'u ci an ka lafiya. Shana dun kun ma, a ko nansaraw ma, a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ne Shama la, mais ala ma ne nin di aw ma, a tɛ se ka ne faga. Wallahi wa Shana ti sa kafiri fana bolo. Ayi, o nana Shana ye musarisari tuma min na, n'u sera saw ka ɲɛmɔgɔ, o de nana foli bila Shama wallahi la. A ko salamu aleykum. A ye Shama wallahi fo. A ko kutuba ma, a ko i tare tare, an ko pereselen don k'e Shama wallahi ye musarisariya. U bɛɛ nana bɛɛ kɛ Shama la ye. Shama la ko a ko n'i y'a sɔrɔ dandanfɛn ka ca anw Shana ka kalandenw na, a ko sa de ka ca la ka tɛmɛ dandanfɛn bɛɛ kan. Saw ko Shana ma, a ko i b'a fɔ i ka kalandenw ye, a ko ni sa yɛlɛla mɔgɔ o mɔgɔ kan, maa si kana se sa ma, sa ti foyi kɛ Shama wallahi n'i ka kalandenw na. O ye baara kɛ Shana ye. Ala jɔn ɲuman dɔ bɛ, a nana Shana fana ni sɛ dagabana fila ye. Kalandenw fɛ, Shana bɛna sɛ in kɛ lamarata ye. Shana ko u ka taa sɛ in bila sulu kɔnɔ. U taara sulu labɛn ka sɛ in bila a kɔnɔ. Sɔgɔma o sɔgɔma, Shama la b'a fɔ u ka taa sɛ kelen minɛ ka na. U bɛ taa sɛ kelen minɛ ka na, u bɛ taa u kɔlɔ ka te min. Ni dugu jɛra tuguni, a b'a fɔ ka taa sɛ kelen minɛ ka na, u bɛ taa sɛ kelen minɛ ka na. Keyita, sɛ ye filɛ, tile fila sɛ kan ka ban. Shama wallahi ye san 3 ani dɔɔnin de kɛ. Shama la bɔra musarisari don min na, sɛ banna o don. Wallahi Mukhtarul Maruf, a karamɔgɔlakaw ko a ma, a ko waliyu kelen ka kubaru bɛ sen na. A ko waliyu yɛrɛ tɛ koyi, k'a b'a fɔ a ye tijaniya ka ye, ko a seko don, ko tijaniya ka yɛrɛ tɛ jango a seko. O ɲɔgɔnna fɔra ala kira ma. Wallahi o ɲɔgɔnna fɔra a ma. O ko a k'a janto seko in na dɛ. A ko a ka kumaw ka di, ko kɔrɔti de b'a ka kuma in na, n'i y'a lamɛn dɔrɔn a bɛ tugu i kɔ. Makan kafiri ko ala kira ma ko dɔnkilidala don, o nana fɔ ko ayi, k'o tɛ dɛ, ko kɔrɔti de b'a da kɔnɔ kuma na. Shana y'a mɔkɛ in tiɲɛ ta fɛn bɛɛ de la, fɛn bɛɛ. Ala kira bɔra Makan don min na, Shana bɔra Ɲɔrɔ o don. Ala kira bɔra miniti min, heure min, seconde min, Shama wallahi fana bɔra o heure, o miniti, o seconde. Wallahi ala kira denw fagara, Shama wallahi denw fagara, ala kira ka kalandenw fagara, Shana ka kalandenw fagara. E bɛ mun de ɲini tugun? I bɛ mun de ɲini tuguni? A y'a mɔkɛ in tiɲɛ ta fɛn bɛɛ la. Nansara ma kɛ ala kira fɛ, fo ala yɛrɛ y'a kuma fɔ. Nansara ma kɛ Shama la fɛ, nansara ma kɛ Shama wallahi fɛ. Mukhtarul Marufu, Shama wallahi kunnandiya eman de don. O de y'a to ala ka waliyu, ala ka waliyu fɛn fɛn nana, hali min tɛ tijaniya ka ye, o fɛn fɛn nana dugu min na wagati min na, ala ye jɔn jɔn da kunnandiya kama, ni n'u ye ɲɔgɔn, i bɛ sɔn i t'u nangari. Mukhtarul Marufu a bamuso a n'a balimamuso, olu de Shama wallahi kanu ka jarabi a la. Tuma min na n'olu ye Shama la kanu ka jarabi a la, Olu nana Amala fɛ. Mukhtarul Marufu a karamɔgɔlakaw ka kuma b'a tulo la, a ma sɔn ka taa salamu di sirifikɛ ma. Olu nana a nɔfɛ ko Mukhtarul Marufu, an b'a fɛ i ka taa sirifikɛ fo. Mukhtarul Marufu ko ale yɛrɛ ɲɔgɔnna waliyu, ale sɛmɛ ni ala jɔnya ye cogo min na, ale bɛ taa karamɔgɔ wɛrɛ fo wa? Ee keta, ko a ti taa. Ɔ olu nana ala ni kira bila a fɛ, a n'a ka ala jɔnya. A ko ni ala ni kira bilala jɔn fɛ ko o ko la, a ko i ka i b'a to la. O de y'a to hadamaden n'a fariyara cogo cogo, n'i ye ala ni kira bila fɛ, n'a ma to yen, a to yen, a t'a to foyi la. Hali n'a y'a to, hɛrɛ t'a la bilen, walahi. Mukhtarul Marufu ko a ko kuma n bɛ wuli, n bɛ taa ka kibaru la, n'a sɔrɔla kibaruya min b'a ka ko la. A nan'i sigi Shama Ulahu ka baroda la. Shama Ulahu min ye kunnandiya e maa ye, Shama la tora a bɛ baro. Mukhtarul Marufu a wulila, a taara. Siɲɛ filanan, a nana kutubu ka baroda la. Shama Ulahu tora a bɛ baro. Mukhtarul Marufu a taara. Sabanan, Mukhtarul Marufu nana, a y'i sigi, a y'i makun, a ko Shama la ma, a ko n b'a fɛ i ka wirdu di yan. Shama la ko Mukhtarul Marufu, a ko an ka wirdu ye an t'a di e ma. Mukhtarul Marufu a y'i makun waati nin kɛra, a ko Shama la ma, a ko Shama la, a ko n b'a fɛ i ka wirdu di yan. Shama la ko Mukhtarul Marufu, a ko an ka wirdu ye an t'a di e ma. Siɲɛ sabanan, a ko Shama la, a ko n b'a fɛ i ka wirdu di yan. Shama la ko Mukhtarul Marufu, a ko an ka wirdu ye an t'a di e ma. Mukhtarul Marufu nana miiri a dusukun na, a ko sirifikɛ y'a ka wirdu di ne ma wo, a ma ta in di ne ma wo, ne Mukhtarul Marufu n bi kɔrɔlen min na, ne ti segin o ma bilen. N y'o bila pewu. N y'o bila pewu. Tuma min n'a y'o miiri, Shama Ulahu ko, a ko Mukhtarul Marufu, a ko illa ni n'i bɔra i ka kɔrɔlen la, anw sɛgɛnna o y'an ka kura d'i ma. A y'a miiri a dusukun de la, a m'a fɔ a da la. Sirifikɛ y'a jaabi. Shama la ye wirdu di Mukhtarul Marufu ma. Tuma min n'a ye wirdu d'a ma, Shama la ko Mukhtarul Marufu ma, a ko an y'i mukadamuya. Mukhtarul Marufu ni mukadamuya jala bɔra k'a dusukun sabati. Shama la ko a ma ko Mukhtarul Marufu, a ko anw ti Tijaniya ye dɛ. Mukhtarul Marufu, anw yɛrɛ de Cheikh Tijani ye. A karamɔgɔlakaw ye kuma min fɔ k'a fɔ ko Tijaniya ka tɛ jango a seko, Shana filɛ k'o de jaabi. A ko anw ti Tijaniya ye dɛ, anw yɛrɛ de Cheikh Tijani ye. A ye nin fɔ, ale min ko ale ti tugu waliyu wɛrɛ la, a ko ale selen don ni ala jɔnya ye, ale ti taa mɔgɔ ɲuman dunan fo. Ale filɛ ka wirdu minɛ ka laban, ani mukadamuya bɔra Shama Ulahu fɛ. A bamuso nana ɲini ko Shama la k'ale yɛrɛ kɛ mukadamu ye. Shama la ko a bamuso ma, a ko anw sɛgɛnw ka sira kan, a ti bɛn muso ka kɛ a mukadamu ye. Yanni ne kun b'i kɛ mukadamu ye, musari dɔ tun bɛ Shama Ulahu bolo. Shama la ye barika kɛ musari na k'a d'a ma. Hamina ko hamina ko mana sɔrɔ, a ka musari in sura ni o hami ye, ala b'o dilan lahara, ala bɛ mukadamu ka jɔyɔrɔ d'a ma. A ti bɛn muso ka kɛ ale ka sira mukadamu ye. An ti maa lagosi tarika Tijaniya kɔnɔ bi. N'i ko i bɛ saraka bɔ k'a di mukadamu musomanw ma, i b'a di fo k'a ban pewu, ka juru ta, walahi, k'u jɔlen to. Sakana ko anw ka sira kan, a ti bɛn, a ti bɛn Tijaniya sira ka tarika wɛrɛ ka sira o sira bi jɔ se ala ma k'i bɔ dunuya ani lahara. Sama walahi ka sira don. O de y'a to n balangolo ma sɔn an na, malangolo tɛ se ka sɔn sakana na. Ala ka waliyu gɛrɛgɛrɛ dusukun ɲumantigi dama damaw, olu de sɔnn'a ye ka na baaya k'a ye. Wa a fɛn o fɛn nana, minnu tun ye waliyu ye, sakana ye dɔ fara a bɛɛ ka ko kan. Minnu tun ye dɔnnibaa du kɔrɔw ye, sakana ye dɔ fara a bɛɛ ka ko kan. Fɛn fɛn y'a kɛlɛ, ala y'a bɛɛ nagasi k'a bɛɛ ka du ci. Mule Dirisi kɔrɔba, don min na a bɛ na, a dusulen de nana. Sama la ko a ko a bɛ na, n'a nana kalandenw ma, a ye saga sanga d'u ma, kalanden fila. A ko a ye taa nin d'a ma, ko a k'a bisimila. A bɛ na a ɲininkali kɛ kuma saba la, a ye fila jaabi, a kana kelen jaabi. Mule mɛ Mule Dirisi kɔrɔba, sirifi dɔ, waliyu dɔ, kuranɛ hafizu dɔ, alimu dɔ. Sama walahu ye a ye depuis a ma wuli. Mule Dirisi kɔrɔba b'a a y'a ye waliyuya de la. Ni fiɲɛ bɛ ci, fiɲɛ b'a fɔ hama walahu, an bɛ taa ɲɔrɔ. Ni kɔnɔ b'i ban, kɔnɔ b'a fɔ hama walahu, an bɛ taa ɲɔrɔ. Dannafɛnw kasikan b'a fɔ ko hama walahu, an bɛ taa ɲɔrɔ. Ale wulila ka taa karamɔgɔ fɛ yen sahili. A ko ne ko ɲɔrɔ sirifiden, a ka ko bɛ cogo di de? Ayiwa, o y'a sɔrɔ karamɔgɔ fana wulila ka na se a ma lafiya, nka a ye karamɔgɔ makɔnɔ fo karamɔgɔ seginna. Tuma min na ni karamɔgɔ seginna, a ko karamɔgɔ ma, ɲɔrɔ sirifiden ka ko bɛ cogo di? Karamɔgɔ in ko a ma, a ko ne kɔni bɛ min f'i ye, a ko ni kunnandiya b'i wolo la, n'i ye ɲɔrɔ sirifiden ye, i bɛ sɔn a ye, i t'a nankari. A ko Mule Dirisi kɔrɔba ma, a ko ka bɔ Bananba ka na ne fɛ yan sahili, ani ka bɔ Bananba ka taa ɲɔrɔ, a ko yali jumɛn de ka jan? Mule Dirisi kɔrɔba ko, a ko ka bɔ Bananba ka na e fɛ sahili, o de ka jan. Ka bɔ Bananba ka taa ɲɔrɔ ka surun. A ko min f'i ye, a ko ni tiɲɛ wulila, ka na kɔrɔ lajɛ, ka na tilebi lajɛ, ka na bani lajɛ, ka na baba lajɛ, ka na hadamaden finman lajɛ, ka na jɛman lajɛ, taa tiɲɛ nɔfɛ. A wulila a nana, o y'a sɔrɔ Samala y'a dɔn k'a fɔ a bɛ na. Samala ye kutubu da, a bɛ ko bɛɛ kalama. Kalandenw nalen a fo, Sakana y'a f'u ye a bɛna ɲininkali 3 k'a la, a ye 2 jaabi, a kana 1 jaabi. O nalen a ko yali a karamɔgɔ ka kɛnɛ wa? Olu ko ko an karamɔgɔ ka kɛnɛ. Aa ko ne de kun b'a kalan denmisɛnninya la, a dun ka kow kɛra tan, o ye ne kamana gan dɛ. Kalandenw m'o jaabi. Aa ko kɔn'a b'a mɔkɛ ye dɔɔni dɔɔni wa? Olu ko k'a bɛ fɛn ye min ka girin a mɔkɛ ye. Muladirisikɔrɔ ko tuma k'o ye Ala yɛrɛ yeli ye wa? Ayi y'o fɔ, a ko Ala ma fɔ a ti ye. Ala ma fɔ a ti ye. Ayi Sama Alahu taara Ala ka hadari la. O kumaw fana bɛ an bɛna s'o ma. Muladirisikɔrɔ a dusura, a wulila. A nana Sama Alahu ye sigiyɔrɔ d'a ma, a y'a nɔgɔn ma. Question fɛn fɛn ka d'a ye, a y'a bɛɛ posé sirifikɛ kunna, kutubu y'a bɛɛ jaabi. A ko Sama Alahu ma ko kɔni b'i mɔkɛ ye wa? Sama Alahu ko a ma ko Rasulu ko awɔ. Sama Alahu ye hijabu bɔ a ni Ala kira cɛ yɔrɔ bɛɛ. A ye Ala kira Muhamadul Mustafa ye a nɔrɔ fɛ, a kirinna, a bɔra ka bin. Ale tɛ se k'a ye ten. Ale tɛ se k'a ye ten. Ale kun b'a ye, nka ale b'a ye cogoya min na ni Sama Alahu b'a ye cogo min na kelen tɛ. Sakana ta in fanga bonyana ma. Ɔ tuma min ni kiri y'a bila n'a wulila o la, a sɔrɔla ka alhamdulilah wasalala de da Sama Alahu la. Alhamdulilah wasalala, a ye o walafi ten ni nɔrɔ dusukun ni nɔrɔ kuma, o y'a sɔrɔ dusukun yɛlɛla ka ban. A yɛrɛ kun bɛ cogo dɔw la, a kun ka farin, a bɛ Ala tɔgɔ dɔw baara. A yɛrɛ ni Ala cɛ bonda dɔw kun bɛ ka datugu a ɲɛ. Sama Alahu sɔrɔla ka kangariw d'a ye, a y'o siraw bila. Ka sɔrɔ ka daw yɛlɛ a ye ka dɔ fara a ka ko kan. Walahi a dalen filɛ ɲɛrɛ la kaburudo la, Sama Alahu y'a fɔ a ko a bɛ da don min, a ɲɔgɔnna waliw tɛ yen, dunuya bɛ wuli a ɲɔgɔnna waliw tɛ da yen. Nka a ye juru don a yɛrɛ kan na ka n'a yɛrɛ di Sama Alahu ma. A bɛna don min na, a ko Sama Alahu k'u ka taa fɔ a ye, a fa nana, a karamɔgɔ nana, a faw n'a mɔkɛw de sɔnna a ye. O bɛ se ka kɛ ten? Walahi a tɛ se ka kɛ ten. O de y'a to an karamɔgɔ Mayi Sila, Mayi Sila Tuba, tuma min n'a bɛ Sama Alahu sɛgɛrɛ, Ala jɔn dɔ tun bɛ yen, taamaden don. Taamaden in fana garankɛ de don, u b'a fɔ o ma ko Seyidu Juwara. Seyidu Juwara, o don a si bɛ san 80 ani kɔ bɔ. A bɛ na, n'a jiginna dugu kɔnɔ, a bɛ mɔgɔ ɲɛnama dɔ ɲini ka jigin o ka dunan ni jatigiya la. O don a nana, o y'a sɔrɔ an karamɔgɔ Mayi Sila bi Tuba, kuranɛ hafizu don, alimu don, alikadi don. N'a ye kiiri tigɛ k'a bila yɔrɔ min na, a ti wuli. Seyidu Juwara a jiginna karamɔgɔ Mayi Sila kan. Tuma min n'a jiginna karamɔgɔ Maju kan, dugu tilala, a kulela kulekan na, kulekan min bɛ yen n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Dunan nana jigin ka dunan ni jatigɛ la, dugu tilala, a wulila, a kulela. A b'i gɔn i kamana na. Ale wulila, a nana cɛkɔrɔba ɲininka ko yala a kɛra di, mun de y'i sɔrɔ? Cɛkɔrɔba in ko a ma, a ko Ala ye sirifiden dɔ de ka kibaruya jira n na. A ko sirifiden in ka ko, a ko kɔrɔn tilebi ba ni baba, Ala ye sɔnni min d'a ma Ala kira kɔfɛ, Ala m'a di danfɛn ma. A ko wa jarabi min fana bɛ sɔnni in kɔrɔ, a jarabi danfɛn tɛ s'a kɔrɔ n'a yɛrɛ tɛ. A ko ne kasikun kɔni ye min ye ko in bɛɛ la, Ala ye min jira ne na, ne n'a tɛna ɲɔgɔn ye, o de y'a to ne kasira, ne bɛ ka mɔnɛ de kasi ta. Ale de y'a ko fɔ karamɔgɔ Mayi Sila ye. Karamɔgɔ Mayi Sila a wulila tuma min ni Sama Alahu ka ko wulila, a ko a bɛ taa Sama Alahu sɛgɛrɛ. Mɔgɔw sɔrɔla k'a fɔ a ye ko a kana taa. O don Tijaniya ka don, a fana kun bɛ Tijaniya wiridu di 12 sira kan. Ɔ alikadi don, a bɛ kiiti tigɛ, hafizu don, alimu don, k'a bɛ taa dɔnnibaa wɛrɛ jumɛn sɛgɛrɛ? A ko ayi, u k'a to ale ka taa. N'ale taara, n'ale bɛ fɛn min dɔn, a bɛ ji don o la, n'a tɛ fɛn min dɔn, a b'o dɔn. Tuma min na n'a sera Sama Alahu ma, Sama Alahu y'a bisimila. Sama Alahu ye kabakow kɛ. Karamɔgɔ Mayi Sila a y'a dɔn k'a fɔ walahi sirifikɛ ka ko olu danna yɔrɔ min na, a y'a daminɛ. O de y'a to buruda tigi b'a fɔ ko faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanu fi ilmin wala karami. Kiraw caman nana ka kɔn Ala kira ye, nabi ɲumanw caman nana ka kɔn Ala kira ye, mais Ala ye sɔnni min di Ala kira ma, a m'a di kira ma, a m'a di nabi ɲuman ma. Nabi ɲuman tɔw ni kira tɔw danna yɔrɔ min na, Ala kira y'a daminɛ yen de. A mɔdenkɛ Sama Alahu waliw fana danna yɔrɔ min na, Sama Alahu y'a daminɛ yen de. Walahi a nana Sama Alahu ko a ma, a ko Maju Sila ma, a ko a ka segin a ka taa Tuba. N'a seginna ka taa Tuba, a ka san 1 kɛ, a kana na. San 2nan a ka segin ka na ale Sama Alahu ma. San 2nan n'a seginna ka na ale Sama Alahu ma, Sama ko a ma n'a taara fana a ka su 40 kɛ, a kana surafana dun. Su 40 a kana surafana dun, a ka san 1 kɛ, a kana na. San min bɛ da o kan, a ka sɔrɔ ka segin ka na. Karamɔgɔ Sila a segira tuma min n'a taara, a ye san kelen kɛ, a ma na. San filanan a nana, o y'a sɔrɔ a ye su 40 kɛ, a ma surafana dun. Sama Walahu ye wirdu d'a ma ka laban k'a mukadamuya. Sana ko a ma ko n'i taara, ni mɔgɔ nana wirdu ɲini fɛ, i bɛ wirdu d'a ma 11 sira kan. An ma yamaru d'i ma i ka 12 di. Sama Walahu ko a ma, a ko sɔgɔnɔ m'a fɔ 12 ti tiɲɛ ye, nka an ye min sɔrɔ an mɔkɛ Alakira Cheikh Tijani fɛ, an k'a di danfɛnw ma, o ye 11 de. Ale bɔra Sama la fɛ don dɔ la, a bɛ Sama la ka hadari la. Ale nana miiri a dusu kɔnɔ, nin funankɛ in a dalen filɛ, an y'a mɛn k'a fɔ Abdulkadir ye nin baara in kɛ, a ye nin haliwa in kɛ, a ye nin san caman in kɛ. Ɛ, Cheikh Tijani ye nin kɛ, nin funankɛ in a si ma taa yɔrɔ la fɔlɔ, an m'a ka baara ko mɛn, an ma haliwa ko mɛn. Ɛ, nin fana ko a ye kutubu ye. Sama Walahu k'a ma, a ko n sɔgɔnɔ ka kalandenw, a ko aw tɛ Abdulkadir dɔn, anw sɔgɔnɔ de b'a dɔn. Karamɔgɔ Sila, wallahi a y'i maku ala jɔn gɛrɛ gɛrɛ o. An karamɔgɔ Sirifi Datala joro joro n ka tɛ, a y'a yɛrɛ sɔrɔ joro ni jarabi siraw de. Ale ni an karamɔgɔ Ibrahim Tasilima, n'o Ibrahim Wedarago ye, olu de ye kaso kɛ ɲɔgɔn fɛ Moti. Tuma min na ni kaso banna, nansaraw y'a ɲininka ko yali a bɛ taa a bɔyɔrɔ la wa? A ko ayi, a ko a bɛ taa sigi joro, a ko o bɛ jida la, a ko sɛnɛkɛyɔrɔ fana bɛ sɔrɔ joro. A joro ye sababu fana sɔrɔla o de fɛ, a nana sigi joro. Sirifi Datala nɛmakaw de don. A yɛrɛ tɔgɔ Mula Abdala. Datala min b'a la, o ye Sama Walahu ka tɔgɔ de. Faso jɛra ka tɔgɔ min d'a la, o ye Mula Abdala de. O fana, o mankan wulila faso kɔnɔ k'a fɔ faw ni mɔkɛw ye tɔgɔ min d'a la, Sama Walahu y'o tɔgɔ ko ka bɔ a la. Sirifi Datala y'i sigi k'i miiri, a ko ni sirifiya don, Ala y'o di ne ma, ni mɔgɔ ɲumanya don, Ala y'o di ne ma, bonya bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne na, nka ne ma seko de sɔrɔ min bɛ ne surunya ne mɔkɛ Alakira Muhamadu Mustafa la, sallallahu alaihi wasallam. A wulila tuma min ni Ala y'a latigɛ ani Sama la ye ɲɔgɔn ye, Sama la ko Sirifi Datala ma, a ko e de ye ne, ne fana de ye e. A ko Ala ye bonya ko ni kɛrɛnkɛrɛn ko min bila ka ne Sama Walahu kɔnɔ, a ko ni ne kun m'a sɔrɔ, a ko n bɛ di e Sirifi Datala de ma. A ko ni mɔgɔ min ye wirdu ta e Sirifi Datala fɛ, a bɛ n'a fɔ a tigi ye wirdu ta ne Sama Walahu fɛ. Hali n'a tigi ye wirdu bila, a bɛ segin a b'a minɛ. Sama la ye nin fɔ Sirifi Datala ye. Don dɔ la, Sama la sigilen tora, a ko sɔgɔma ka kalandenw, a ko jɔnni b'a fɛ ani an mɔkɛ Ala kɛra kana fara waati si? Sirifi Datala ko k'ale b'a fɛ. Sɔgɔna ko a ma ko saritu b'a la dɛ. A ko n'i ye fajiri seli dɔrɔn, i b'i ka lazimu kalan, hali n'i y'a sɔrɔ la nɛnɛ bɛ, hali n'i y'a sɔrɔ la san de bɛ ka na, waati kɛ ni salatu wɛrɛ fo salatul fati. Sirifi Datala a ko sɔgɔna ma, a ko a b'a fɛ. Ayiwa, Sama Walahu ye a tɛgɛ minɛ tuma min n'a sɔnna saritu ma, k'a tɛgɛ don a mɔkɛ Alakira Muhamadu Mustafa bolo, sallallahu alaihi wasallam. Sirifi Datala y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ, ni mɔgɔ nana fɛ, a b'a fɔ i jɔ, n bɛ mɔkɛ Alakira ɲininka. A bɛ Alakira ɲininka, n'Alakira ye min fɔ a ye ka ko la, a b'a ɲɛ f'i ye. Sama la de y'a minɛ k'a surunya a mɔkɛ Alakira Muhamadu Mustafa la. Jarabuw de bonyana ni kaso banna, a nana sigi joro. A ye sotigi dɔ ta Segu, u b'a fɔ ma ko Mama, o denmuso o de furula Banamba Baba Hayidara ma. O de kɛra a joro sigi sababu ye. A kun ye denkɛ fila sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma se ka na sɛgɛrɛ. A denkɛ dɔ tun bɛ yen ko Sidati. Sirifi Datala yɛrɛ tun bɛ kadiriya de kan, o tora kadiriya kan. A denkɛ dɔ tun bɛ yen ko Baba, o farala kan ka kɛ Sama Walahu ka kalanden ye. Wallahi maalankolon ma sɔn saka nana. A ye sirifi gɛrɛgɛrɛw minnu waliw don, waliw bɔnnaw don, olu sɔnna ye. Keta bɔra ka an karamɔgɔ Marabata ta fɔ sisan. Marabata waliw den don, waliw bɔnna don, a joli la fɛn bɛɛ la. A bɔra k'a mɔkɛ min fɔ, a delila k'a fɔ u ye sɔsɔli kɛ ko tile bɛnna. Marabata mɔkɛ ko ko tile ma bɛn, ko a bɛnna, ko tile ma bɛn. Kuluba dɔ tun bɛ, a y'a bolo kɛ tan dɔrɔn, kulu bɔra yen, bɛɛ ɲɛ bɛ tile la. Hali sini a yɔrɔ bɛ yen, wallahi hali sini a yɔrɔ bɛ yen. An karamɔgɔ Abdulaziz Jire Munando, a fa n'o ye Ahamadu Jire, Ahamadu Jire a ye Sakana nɔrɔ ye waliyuya la k'a sɔrɔ Sama Walahu sen barikama fila ma jɔ dugukolo kan fɔlɔ. Sɛkoro fana tun bɛ kalan n'a fɛ. Ale de ko Sɛkoro fana ma, a n'a denkɛ Abdulaziz Jire ma, a ko Sɛki Tijani ka kotigi laban kan ka bange, nka a ka ko tɛna ne sɔrɔ duniya kɔnɔ. N'a y'a mɛn k'a fɔ a ka ko wulila waati min na, a y'a ka kɔlɔsi juru tigɛ ka taa tugu a fɛ. O waliw de ka sira b'i laban, ale de Sɛki Tijani ka kotigi laban ye. K'a sɔrɔ 12 de tun b'a bolo, a ko b'o yiridu di kalandenw caman b'a bolo, Ala ye fɛn caman k'a ye. Tuma min na ni Sama Walahu ka ko nana wuli, a nana sogo da a denkɛ Abdulaziz Jire la, ka na sogo da Sɛkoro fana la. O wulila ka ɲɔrɔ sira minɛ. Sɛkoro fana ko k'a bɛ kuma. Abdulaziz Jire ko ayi, a ko i da tugu, a ko fɛn min fɔra i ye suba, o kelen fɔra ne yɛrɛ. Hayidara. Sɛkɔrɔ fana terikɛ kun bɛ yen, u b'a fɔ ma ko Alhaji Mangana, mɔgɔ caman kun b'a wele ko karamɔgɔ Jaabi. O tugura u nɔfɛ k'o kɛ mɔgɔ saba ye, u ye Sɛki Umaru sɛgɛrɛ. Tuma min na n'u sera Sɛki Amadu ma, u ko Sɛki Amadu ko an nana, an ti Ala dɔn, an ti kira dɔn, hali seliji tacogoya an ti s'a la, an nana i ka Ala jira an na, i ka kira jira an na, i ka seliji tacogo jira an na. Yɔrɔ nin ye majigi dan de ye. Waliyu den dɔ, waliyu bɔnna dɔ, kuranɛ hafizu dɔ, alimu dɔ, a fa ye den fɛn fɛn sɔrɔ, a den bɛɛ tun ye Ala ka waliyu dafalen. Ahamadu Jire denkɛ cɛ naani de sɔrɔ, mɛ yɛrɛ majigi kama Ala ye, a ye abudu abudu da denkɛ bɛɛ kan. Walahi, a ye abudu abudu da den bɛɛ kan. Nansaraw delila k'a kɔrɔbɔ. Abdulaziz Jire fa, a ma kalan hadamaden fɛ, a kun bɛ duniya kan bɛɛ fɔ. N'i nana, n'i ye larabukan fɔ a ye, a b'i jaabi. N'i ye tubabukan fɔ a ye, a b'i jaabi. N'i ye marakan fɔ a ye, a b'i jaabi. N'i ye bamanankan fɔ a ye, a b'i jaabi. N'i ye duniya kan o kan fɔ a ye, n'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ, n'i kumana fɛ, a b'i jaabi. O ye a fa de ye, Abdulaziz Jire fa, Ahamadu Jire. Nansaraw delila ka a kɔrɔbɔ ka sotigi bila ka n'a nɔfɛ. Sotigi in bɔra Barawuli, a k'u ka n'a nɔfɛ, ko a ka taa. A ko nka an bɛ kelen fɔ a ye, n'an nana, a b'a fɔ a ye ko Ala ni kira. N'an b'a fɔ Ala ni kira, a ti sɔn dɛ. Walahi, nasara bɛ Ala ka waliyu dɔn ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan. Sakana ko ten, a ko danfɛn fila de y'ale Sɛki Umaru dɔn: su minnu sara, ɲɛ minnu tugura, ani nasara y'ale Sɛki Amadu dɔn, ale ye fɛn min. Walahi, u nana, u ye Ala ni kira bila a fɛ ko a ka taa. A ko sotigi ma, a ko taa, a ko ne b'i sɔrɔ yen. Sotigi wulila ka sira minɛ ka taa se Barawuli, ka n'a sɔrɔ Abdulaziz Jire fa sigilen don tubabu ka biro la. O dabali de banna. Papiye minnu sɛbɛnnen don anglais la, u y'olu bɔ ka na, a y'olu kalan. Minnu sɛbɛnnen don français na, a y'u kalan. Minnu sɛbɛnnen don arabu ni kan wɛrɛw la, a y'a bɛɛ kalan k'a ban. O don tubabu kun y'a fɔ, a ko munna don jirelakaw nisɔngɔ kana sara bilen? Ayi, tubabu tile, u kun y'u nisɔngɔ sarali dabila, ko a tɛ sara bilen. O de ye Sakana ko fɔ a denkɛ Sakana ka ko waliyuya tɛ o. N'i ye Sakana bila waliyuya kɔnɔ dɔrɔn, i b'a jɛ. Ɔ, a denkɛ in nalen yɛrɛmajigin kama, mɛ ani Sakana kɛlen ka ɲɔgɔn ye, Sɛki ye kabako jumɛn fana kɛ tuguni? A ko ga Abdul Aziz, a ko i fa ka kuma tiɲɛtigiya. Ga Abdul Aziz, i fa ka kuma tiɲɛ, parce que a fa de y'a ci Sakana ma. Fa b'a ci don min na, Sakana tɛ yen. Sakana ye nin fɔ a ye. Ɔ, ale ko Sakana ma, a ko an nana, an ti Ala dɔn, an ti kira dɔn, hali seliji ta cogo yɛrɛ an ti s'a la, an nana i ka Ala jira n na, i ka kira jira n na. Sɛkɔrɔ fana ko Sɛki Amadu ma, a ko Sɛki Amadu, a ko an nana, an ti Ala dɔn, an ti kira dɔn, hali seliji ta cogo ye an ti s'a la, an nana i ka Ala jira n na, i ka kira jira n na, i ka seliji ta cogo jira n na. Ɔ, sabanan, n'o ye karamɔgɔ jaabi ye, ko Sɛki Amadu ma, a ko sanni ne ka se e fɛ yan, ne ye kuranɛ hafizu ye. Sɛki Amadu a ma kuma. Sɛki Amadu ko Abdulaziz Jire ma, a ko an mɔkɛ Ala karam Sɛki Tijani ko n'i nana, an k'i kɛ mukadamu ye. An y'a ɲini an mɔkɛ Ala karam Sɛki Tijani fɛ, an k'i taama ɲɔgɔn fana kɛ mukadamu ye, n'o ye Sɛkoro fana ye. A ko sabanan in ma, n'o ye Alhaji Mangana karamɔgɔ jaabi, a ko e ka tugu Sɛkoro fana na, e k'ale kadimiya. Sakana ka waraba ninnu kelen o kelen keta, a ye fɛn dɔ di dɔ ma ka ko dɔ fɔ dɔ ye, a m'o fɔ tɔ ye. Ni Sakana tɛ, jɔnni bɛ se k'o kɛ? Sakana ye lisuru dɔ di Abdulaziz Jire ma. Walahi, a ka hakɛ to, a bɛ se ka wiridu di muso ma, muso kɔnɔma, den min b'a kɔnɔ, ka wiridu fana d'o ma. E, a bɛna mɔgɔ dɔ kabakoya k'o bɛ se ka kɛ cogo di? A bɛ se ka kɛ. Ni den in bangena, Ala t'a kɛ foyi ye fo Sakana ka kalanden. A y'o lisuru di Abdulaziz Jire de ma. Walahi, tuma min n'a seginna Ala ka hinɛ kɔnɔ, karamɔgɔ Lasana nana ka janaza la. Karamɔgɔ Lasana ko, a ko illa ni dugawu kɔni wajibi don, an b'a kɛ. A ko n'o tɛ, Abdul Aziz, a ko a sera a seyɔrɔ la ka ban. A denkɛ dɔ nana sogo k'a ye, o ko a ma, a ko baba, a ko duniya kɔnɔ e tun ye Sɛki Umaru ka mukadamu de ye. A ko i fatulen, yali Ala ye jɔyɔrɔ jumɛn de d'i ma? A ko Ala ye jɔyɔrɔ min d'ale ma, a k'olu ni Nabila Idrisa ninnu de bɛ makama kelen na. La ilaha illallah. Sɛki ka ko nin de don. Walahi, malangolo ma sɔn a na. Ala ka waliw gɛrɛgɛrɛ, waliw dama dama. An karamɔgɔ Cɔrɔnɔ Hadi Cɛm Segu, a ye san kelen de kɛ mukadamuya la, a fatura. A fatulen ni sisan cɛ, san 90 ani kɔ. I b'a dɔn, Sakana faw de sɔnna ye, a n'a mɔkɛ. Walahi, Cɔrɔnɔ Hadi fatura don min na, ɲaro karamɔgɔ taara a jɔ, a ko a ni su, mɔgɔ si m'a laminɛ. A ko a ni su, mɔgɔ m'a laminɛ. Ko a ni su. Ko karamɔgɔ, an ti su la sa, an bɛ tile fila de la. A ko ne bɛ ka min fɔ, a ko aw t'a dɔn. A ko Cɔrɔnɔ Hadi ɲɔgɔnna waliw taara ka bɔ dugu o dugu la, a ko walahi, tile bɔlen don, su kora. O Thierno Hadi ani Cheikh Sirimamɛ Lakidari de ye ɲɔgɔn ye. Cheikh Sirimamɛ de ye wiridu d'a ma k'a mukadamuya. A ko mais ne ta tɛ dɛ, kotigi bɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ ne n'a ye ɲɔgɔn ye waati o waati, taa baya k'a ye. Ale ye baya kɛ Cheikhana ka juru don a yɛrɛ kan na k'a di Cheikh Mawulahu. Cheikhana minɛna don min na, ɲarɔ karamɔgɔ ko ten, a ko walayi ni Cheikh Amala kuma sɔn minɛni ma, olu kun b'a dɔn Ala ka waliyu don ka kutubu tɛ. Mais sisan olu sɔnna Cheikh Amala ye Ala ka kutubu ye. An fa Mamadu Cheikhana bangena don min na, ɲarɔ karamɔgɔ ko, a ko ee, a ko ko dɔ bɛ sen na, ko ko wɛrɛ wulila tuguni. Cheikhana ka ko bɛ sen na, ko wɛrɛ wulila tuguni. A ye hidaya labɛn ko ka taa hidaya di Cheikh Amala ma, ko ale y'a yɛrɛ kalifa Cheikhana na k'a kalifa an fa Mamadu Cheikhana na. Segu ɲarɔ karamɔgɔ, walahi k'a sɔrɔ sirifi don, wali don, nɔgɔ t'a ka waliyo la. Ale ye san 10 de fana kɛ kaso la tubabuw fɛ. Ala ye wali wali minnu jarabi ni kaso ye an ka farafin jamana ninnu ka waliw 83, Tamani Sɔgɔba ninnu bɛɛ tun b'a la. Ɲarɔ karamɔgɔ fana tun b'a la. Ale fana ye san 10 de kɛ. San 10 dafalen, tubabu y'a bila. Tubabu kɛlen k'a bila, n'a nana, a ma sɔn ka taa ɲarun bila, a nana sigi Segu, a b'a ka alabato kɛ. Ani mɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn dɔn kaso kɔnɔna na Senegali. Tubabu kile dɔ ye 10,000 ci a ma. Tubabu dalaminɛ min bɛ tubabu ni farafinw cɛ, o ye mɔgɔ bila k'a ɲini k'a ye, ka taa n'a ye tubabu ka biro la. A ko yalima a bɛ karisa dɔn wa? A ko a bɛ karisa dɔn. Ko a ye 10,000 di, ko ka 10,000 in d'a ma. A ko wari in diyara ye. Min bɛ ka kuma a fɛ, n'o ye farafin min bɛ kuma tubabu ni farafinw cɛ dalaminɛ, a ko yalima n'ale bataki sɛbɛn, mɔgɔ min ye wari ci ale ma, o b'a sɔrɔ wa? Ko awɔ, k'a b'a sɔrɔ. Ko a k'a sɛbɛn bataki kɔnɔ. A ye wari d'ale ma, wari diyara ale, nka ale ti yafa ma. Ale tun b'a kanu ale ɲaro karamɔgɔ ka ɲɛnamaya kɔnɔ bila ale ka nasara ye, parce que ale ye min ye nasara fɛ, Ala ko a ti min fɛ, kira ko a ti min fɛ. Nasara bɛ Ala kɔta f'a bɛ Ala ɲakarila bɔ. Ɛ ja Amala ninnu ma sɔn nasara la, kun de b'a la. Wallahi, wallahi, kun de b'a la. Nasara ma kɛ Ala ka kira fɛ. Fɛn min b'o la, Ala y'a bɛɛ fɔ k'a ban pewu. I b'a ye Ala ka waliw ka ko bi ta. Don dɔ la, a dalen don kalaka kɔnɔ, buguni guloki de b'a la. A ka kunkolo dunan kun ye birikiden de. A dan bɛ kalaka kɔnɔ, binɲaga bɛ kalaka dugumana na. Tasuma ye kalaka dugumana jeni k'a ban ka na kalaka ben binɲaga sanfɛ. Ala ma sɔn tasuma ka si kelen tigɛ a la. A wulila, a kasira de. A ko i b'a sɔrɔ ale dara kalaka sanfɛ, o yanga min bɛ sanfɛ, k'o de ma diya ale fo ka taa sa, a ma da kalaka sanfɛ. Ale de filɛ ka Cheikh Amala mankutu. A ko a y'a yɛrɛ kalifa Cheikh Amala la, k'a yɛrɛ kalifa an fa Mamadu Cheikhana na. Ɲamakalakɛ min fatura kɔsa in na, n'o ye Tiyani Wuli Bundiri ye, a ko min Sidi Moribo de nɔfɛ Dili. Tiyani Wuli Bundiri min fatura, o Buyekɔrɔba terikɛ ye. Sidi Moribo fatulen, a ka tugu mɔgɔ la k'a k'a jigi ye duniya ni lahara, o kɛra an fa Buye de. A kɔni bɛ se ka taa baro kɛ mɔgɔ fɛ, mais ka mɔgɔ k'a ka duniya jigi ni lahara jigi, o kɛra an fa Buye de. Keyita, o kɛra mun de fɛ? Sen dɔ la, Sidi Moribo ni an fa Buye de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la. U kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ, Tiyani Wuli Bundiri ɲɛ b'a la jɔyɔrɔ min bɛ Dili filaw la. Mɔgɔ dɔ Abulayi Suwadu mɔdenw don, Dili baw mu mɔdenw don. Sidi Moribo ɲɛ dara Buyekɔrɔba kan dɔrɔn, a y'a yɛrɛ fili duguma, a bɛ ka munuma ka bɔgɔ de foroki ka n'a kunkolo di Mamadu Cheikhana ma. Buyekɔrɔba y'a kunkolo minɛ ka dugawu k'a la. O don, Tiyani Wuli Bundiri y'a jɔ ka kule, ka kule fo k'a ja kule la. Wallahi, tellement ale sɔn bɛ Dilikaw ye cogo min na, a sɔn bɛ Sidi Moribo ye cogo min na, a y'i jɔ ka kule, o bɛ ka munuma don, a y'i jɔ ka kule fo ka ja. A filanan kɛra min ye, Sidi Moribo n'a ka mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ, Mamadu Cheikhana ka mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ so la. Waati kɛra, Sidi Moribo y'u kasa de ta, a ko a ka mɔgɔw ma k'u k'u jɔ, u y'u jɔ. Mamadu Cheikhana ka mɔgɔw tɛmɛna waati min na, Sidi Moribo k'a ka mɔgɔw ma, a ko ne ko nin de la a k'a jɔ, ninnu de ka gɔngɔ kan ka da anw kan, anw ka gɔngɔ man ka da ninnu kan. Wallahi, a fa n'o ye Moribo kɔrɔba ye, u taara o nɔfɛ walima ko Ɲɔrɔ sirifikɛ, ko a ka ko bɛ cogo di? A ko ne t'a jaabi dɛ, a ye n kɔnɔ n bɛ don so kɔnɔ ka bɔ, n'ale ye min jira n na, n b'o fɔ a ye. A bɔra, a ko wallahi n'a bɛ sɔn Ɲɔrɔ sirifiden ye, a ye sɔn a ye, n'a tɛ sɔn a ye, a y'i ta ka bɔ n da la. Wallahi, a ko bɛ sa ma Alahu ka hidaya labɛn k'a di Diliba Umu fana, n'o ye Sidi Moribo mamuso in ye, a fana ko sa ma Alahu ka hidaya labɛn k'a di. Hali Sidi Moribo, Sidi Moribo, Cheikh Sidi Moribo, sa ma Alahu ka tɔgɔda de don, a fɔ yɔrɔ bɛɛ ti malo. Wallahi, wallahi, Sidi Moribo, wallahi, n b'i ka kuma in sɔnji la, n ye nin mɛn. Diliba Umu, a ko sa ma lama, a ko i bɛ dugawu kɛ, a ko n buramuso lajɔlen don, n'Ala ye ɲuman bɔ ɲuman na, n b'a tɔgɔ da i la. O kɛlen k'a yɛrɛ sɔrɔ, Shamala ko k'a k'a tɔgɔ da ale karamɔgɔ Cheikh Sirimame na. Shamala ka tɔgɔ da tɛ yan, a tɔgɔ da bɛ o de la. Dilikaw olu ta tɛ ɲumanya dama ye, ɲumanya b'u joli de la, u joli. Shamala ko, a ko dili fila ninnu, a ko e nin fila ninnu, ko Ala ye ninnu bonya dɛ. A ko wallahi ala ye dili fila ninnu bonya Shama la den ni fo. Allahu akbar. Diliba Umu a ko Shama wallahi ka hidaya labɛn sa o sa ka taa di Ɲɔrɔ sirifikɛ ma. Allahu akbar. Haidara. Marakɛ dɔ tun bɛ taa Diliba Umu barika ɲini. Sen dɔ la marakɛ nana Shama la fɛ Diliba Umu fɛ. Diliba Umu ko a ma ko yali Ɲɔrɔ ko ka baji jabali yala a bɛ yen wa? Ale ko k'a t'o dɔn. Adamaden bɛɛ kunu kuma i ka sɔgɔmada de. Wallahi bɛɛ kunu. Diliba Umu ko k'i t'a dɔn ko ayi. A ko Ɲɔrɔ sirifiden n'o ye Shama wallahi ye Asan Jalo ka yuba. A ko n'i y'ale ye i ye maa ɲumanya ye, n'i y'a ye i ye Ala ye, i ye kira ye. A ko waliyu bɛɛ kan ka don so min kɔnɔ ka hadari. A ko n'ale waliyu kelen donna hali ni waliyu wɛrɛ ma don bilen a k'o bɛ wasakɛ k'o b'a bɔ. Allahu akbar. A ko ten k'o bɛ wasakɛ. Ɔ marakɛ. Marakɛ tuma min n'a wulila a nana Shama wallahi fɛ a nalen. A ko Shama la ma a ko Diliba Umu ye ale ci Shama la ma. Shama la ko yali Diliba Umu ye mun f'i ye? A ko Diliba Umu ko ni maa min ye Shama wallahi ye i ye Ala ye. Ni maa min ye Shama la ye i ye kira ye. Ni maa min ye Shama wallahi ye i ye maa ɲumanya ye. Waliyu kan ka hadari yɔrɔ min na ne Shama la kelen donna waliyu wɛrɛ ti place sɔrɔ e nɔrɔ b'a bɔ a ka ɲi. Shama la ko marakɛ in ma a ko duniya fana ye Diliba Umu ye de a bɛ baji kɔnɔ kunkolo de bɛ kɛnɛma a tɔ bɛ ji jukɔrɔ a ma dɔn. O n'a ka bonya o ye Shama wallahi dɔn. Wallahi n'a sɔrɔla ko ko dɔ kun don ten mɔgɔw kun ti sɔn. Ni waliyuya gansan kun don ayi mɔgɔw kun ti sɔn. Wallahi mɔgɔw kun ti sɔn. O sɔnna ni ko dɔ de ye. O de y'a to Shama la ko ten a ko danfɛn fila y'ale Shama la dɔn. Su minnu sara ani nasara. An karamɔgɔ Sɛki Lamini a bɛ fatu don min na a bɛ ka mɔnɛ de kasi. A ko Shama la e bɛ tan de. Shama la e bɛ tan de. Ale bɛ ka mɔnɛ de kasi. Ja ale Sɛki Lamini kun kan ka dɔ de fara a ka cɛsiri n'a ka place kan. Ne ma fili Sulamul Muridu ale de ma walafi. Ayinil Fati ale de ma walafi. A ma baara caman kɛ. E ne ta ye jumɛn ka don kari kɔnɔ ka taa Ɲɔrɔ. Nka ale bɛ ka mɔnɛ de kasi. Sɛki Lamini ala y'a lajarabi. N'a ma fili hali a ma koto. Sɛki Lamini sara a si kaso de la wallahi. Ale ni an karamɔgɔ Cɔrɔnɔ Bukari ta Bayangara hinɛ ko de don wallahi. Cɔrɔnɔ Bukari salen o y'a ka du feere wahabiya de ma. Wallahi a ka du o y'a feere wahabiya de ma Bayangara bi. Cɔrɔnɔ Bukari ala ni juguya fɛ. Ale sara embargo b'a kan. An karamɔgɔ Sɛki Lamini fana sara ten de. Shama la ko a ko Sɛki Lamini y'a dɔn bi de a ye anw Shama wallahi n ka kalanden bi de a y'a dɔn. Nasara fana nasara y'ale Shama la dɔn ale ye fɛn min. Nasaraw delila ka Shama la don chauffeur dɔ kunna k'a ka taa ni Shama la ye. Shama la donn'a kunna a bɛ sigariti min a b'a fiyɛ a bɛ sigariti min a b'a fiyɛ a tɛ ka Shana bonya. Shana ma foyi fɔ a ye. U ye dɔɔnin boli Shama la ko a ma k'a ka mobili jɔ k'u bɛ seli. A ko Shama la ma ko waati de dira ale ma ale tɛ jɔ koyi. Kutubu ma foyi fɔ a ye. Mobili bɛ boli ni kutubu ka yamaruya de. Fiɲɛ bɛ ci n'ale ka yamaruya de. A y'o fɔ dɔrɔn mobili sara o yɔrɔ bɛɛ. Tuma min ni mobili sara Shama la bɔra. A ko kalandenw ma a ko a ye bɔ kalandenw bɔra. U ye lansara seli ka fitiri seli ka safo seli. Bɔrɛ dɔ tun bɛ Shama la fɛ Shama la y'a tigɛ don o kɔnɔ ka basi bɔ a kɔnɔ ka tamaro bɔ a kɔnɔ k'a dilan ka di kalandenw ma u y'a dun Shama la yɛrɛ ma dun. O sunɔgɔra fajiri sera Shama la ko a ko a ye taa chauffeur kɛ nɔfɛ a ka mobili wuli an ka taa. U nana fɔ a ye a dimina. A ko mobili ma sɔn depuis kunun an bɛ taa cogo di? Olu ko a ma ni karamɔgɔ ko e ka mobili la i t'a lajɛ wa? A nana tile ka mobili la dɔrɔn mobili y'a laminɛ. Tuma min ni mobili y'a laminɛ a y'a to Shama wallahi o fɛn min don. Wallahi a ye bonya da Shama la ka Shama la bonya a ma foyi fɔ fo ka t'u se. O y'a sɔrɔ gouverneur dɔ jɔlen don ko ni Shama la tɛna ka kɛɲɛ ni su ye k'ale bɛ Shana don kuran na. U nana k'ale yɛrɛ fɛ ko Shama la bolila o. Chauffeur ko ko nin ti boli koyi hali n'a ye nin wele ni maa ma taa nɔfɛ nin bɛna a yɛrɛ d'a ma yan. I b'a dɔn ala ka ko de don. Shama la kasoladen kun tɛ ayi Shana tɛ se ka kɛ kasoladen ye. Fɛn min dira a ma mɔkɛ ala kɛra ni Sɛki Tijani fɛ a k'a cɛri dunuya kɔnɔ. Mobili t'a fɛ avion t'a fɛ se t'a ye. Ala ye nasaraw de bila a ti carburant k'u ka mobili la a t'a k'u ka terrain na a t'a k'u ka avion na olu de b'a bɛɛ kɛ. Shana tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ ala sɔnna a kasa tora a bɛɛ la. Shana kasa ye jumɛn kalandenw zawiya a banna. An sɔbɛ filɛ bi mɔgɔw b'a sumusumu u b'a juru u bɛ fɛn bɛɛ kɛ. K'a sɔrɔ kaso dɔgɔtɔrɔso kaburu don a man di maa si ye. Hali n'i ka mɔgɔ bɛ yen walahi ni degunnen bɛ taa mais mɔgɔw bɛ t'u jɔsi an sɔbɛ kogo la u b'a juru u b'a sumusumu jɔnni kama Shama wallahi kama. Wallahi wa ya ibnu rasuli wa ya himal ayi wa ya zati rasuli ala kɛra zati de don wallahi. Sirifi dɔ tun bɛ Shama la fɛ n'o ye Sirifi Abadi ani Shama la ye jɛnjɛw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Abadi tun bɛ baara kɛ tubabuw ka gouvernement de la. Ani Shamala ma deli ka ɲɔgɔn ye, u ti ɲɔgɔn dɔn. Shamala de y'a ko hey, a ko kari ala kɛra jeli bɛɛ la, e man ka baara kɛ kafiri bolo. Sirifi Abadi démissionné na o la dɛ, ka sɔrɔ ka na tugu Shamala kɔ, ka kasow kɛ, ka jarabi juguw kɛ, ka fɛn bɛɛ kɛ k'a ban pewu. Shamala nɔfɛ Sakana nana don min na ka heri n'a bɛ taa seli ye, Sirifi Abadi tun b'a la. O don nansaraw ko ko kuruntigi si kana Shamala tigɛ. Bilali ko Shamala ma, a ko yali nansara ko kuruntigiw kana tigɛ, an bɛ taa cogo di? Sakana ko e ɲinana Nabila Musa bɛ tigɛ don min na, o don kunu kun tɛ yen. Sirifi Abadi ko a ko ale bɛ kale Ala la, sinji min b'ale ni Alakira Muhamadu Mustafa cɛ, a ko o don sallallahu alaihi wasallam olu tigɛli kabakoya bonyana ka tɛmɛ Nabila Musa kan, parce que Musa ye bere de ci baga ni ba tilala, mais Shamala y'a sen barikama da ji sanfɛ, olu y'u sen da Shamala ko a bɛ ji sɔgɔ, ka ji sɔgɔ, ka ji sɔgɔ. Danfɛnw jɔlen don, danfɛn suguya min bɛ ji kɔnɔ Ala de b'a dɔn, hadamaden t'a dɔn. O jɔn bɛ sɔfu sɔfu ni Shamala bɛ tɛmɛ, u bɛ banya k'a ye ka wirido minɛ a bolo. A ko ji ma hali olu ka sabara ɲigin jan u ka fini. O Sirifi Abadi o kun b'a la. Sirifi Abadi nansaraw kɛlen k'a fɔ o tɛ Shamala minɛ bilen, u y'a papiye signé ka tampon k'a la k'a di Shamala ma. Shamala k'u ka taa di an sɔfɛ kaso bannen, ko Sirifi Abadi ka taa mara. Don dɔ kɛra, Shamala ko Sirifi Abadi ma, ko nansaraw ye papiye min d'i ma, ne y'a d'i ma i ka taa mara, taa ta ka na. Sirifi Abadi donna so kɔnɔ, a ye papiye ɲini ka dɛsɛ a ma. Shamala ko a bada Sherifu ma, a ko i tɛmɛna papiye min kan dɛ, o de don. Shamala y'a d'ale ma don min na, sɛbɛnni b'a la, cachet b'a la, tampon b'a la, fɛn bɛɛ b'a la. Mais ale nana ko a b'a ta, a kɛra i b'a fɔ ni mɔgɔ min taara papiye kura kura san bitigi la, sɛbɛnni bɛɛ wulila ka bɔ a la. Sakana ko a ma ko i ma nin kɔrɔ dɔn wa? A ko ko ayi, a ko nansara ye nkalon de tigɛ, o bɛna ni Sakana minɛ tugun. Nin kɛra Sirifi Abadi ɲɛna. Nansara u taara ni Shamala walahu ye, kaso dɔ b'u bolo, kaso n'u ye hadamaden don a kɔnɔna na, i kan ka ninakili hakɛ min kɛ ka sa, u b'a dɔn. N'u ye mɔgɔ hakɛ min don a kɔnɔ, olu kan ka nin miniti hakɛ in kɛ, u b'o dɔn. Mɔgɔ kelen kan ka nin kɛ, u b'o dɔn. Mɔgɔ fila kan ka nin kɛ, u b'o dɔn. O bɛna Shamala walahu don wagati min na, Bilali ko Shamala ma, a ko an y'a mɛn ni kaso in ni maa donna a kɔnɔ a ti bɔ dɛ. Shamala ko fo n'a kɛra anw ye, anw bɛ don, an bɛ bɔ. Shamala donna ka dumuni nati k'a d'u ma, u y'a dun. Sirifi Abadi kun b'o fana na, ka tayi nati, u ye kasi saba min k'u fa. Nasaraw nana dayɛlɛ, o y'a sɔrɔ foyi t'u la, foyi foyi, wallahi. Hayidara o de y'a to an karamɔgɔ Bunafu don dɔ la Shamala ko a ma, a ko Bunafu, a ko yali aw ti siran wa? Bunafu ko Shamala ma, a ko ka siran, n'ale Bunafu ye siran ye a fari fan o fan, ale b'a tigɛ k'a fili. Shamala ma kuma, a ko Bunafu yali aw ti siran wa? A ko Shamala, ne ye siran ye n fari fan o fan, n b'a tigɛ n b'a fili. Shamala ma kuma, Shamala ɲɛ bɛ yɔrɔ janko de la. Jarabiw nalen ni an sɔfɛ kaso banna, tubabu yɛrɛ y'a ye u ye Shamala tɔɲa. Shamala ma foyi k'u la. Ko mɔgɔw bɛna Shamala fɛ, Shamala ti ordre ɲini olu fɛ. Mɔgɔ minnu bɛna Shamala fɛ, olu de bɛ taa ordre ɲini aw fɛ wa Shamala de bɛna ordre ɲini aw fɛ. Shamala t'u na waati dɔn, a ti b'u na waati kalama. Wallahi, a ma mɔgɔ wele, danfɛnw de y'a dɔn a bɛ se k'u bɔ duniya ni lahara ka wuli k'a sɛgɛrɛ. Shana ma maa si wele, a m'a fɔ n kɛra seku ye, a m'a fɔ n kɛra kutubu ye, a m'a fɔ a ye na wiridu minɛ. Danfɛnw de wulila u y'a sɛgɛrɛ. Tuma min ni Shamala ye nin fɔ, Ala y'a kɛ jarabiw nalen, Shamala ka minɛniko laban in, u ye kalanden kɔrɔbaw minɛ ka jarabi gɛlɛnw da u kan. Kalanden kɔrɔbaw fagara, fɛn bɛɛ dara u kan, n'o ye Shana ka waraba ninnu ye. Ko in bɛ se ka ban cogo min na, karamɔgɔ Bunafu y'a minɛ. Tuma min n'u y'a minɛ, kaso dɔ labɛnnen don u bolo, o kɛmɛ ka sajuguba dɔ bila a kɔnɔna na. O bɛ hadamaden ɲɛnama minɛ k'i fili ka don sa in kan. N'o y'i fili ka don sa in kan, sa in bɛ fiyɛ ka da i kan, a b'i kunu k'i ban pewu. O kɛmɛ ka baga kɛ sa in na. Tuma min na u ye Bunafu minɛ, u nana Bunafu bila sa in kan. U ye Bunafu bila sa in kan yɔrɔ min na, sa fiyɛra ka da Bunafu kan. Tuma min ni sa fiyɛra ka da kan, karamɔgɔ Bunafu sa funteni ani a ja tigɛ kojugu, a ɲɛ minɛ n'a na o yɔrɔ bɛɛ. Karamɔgɔ Bunafu y'a miiri a dusukun na o yɔrɔ la, a ko Shamala, a ko ne ko n t'i bila, ne b'e bila bi, an tɛ ɲɔgɔn ye bilen fiyewu. A y'o fɔ, Shana y'i tɛgɛ d'a kamakun kan, a ko Bunafu, a ko salamu aleykum. Bunafu ko Shana ma, a ko ayi, ne ti foyi la f'i ka ne ɲɛ segin ne ma. Shamala f'i ka ɲɛ de. Shamala y'a ɲɛ segin a ma. Tuma min na ni kutuba y'a ɲɛ segin a ma, a ko Shamala ma, ko ayi, ne ti foyi la f'i ka sa in fa. Ɛ Shana ko Bunafu an ka mɔgɔw ka sa fa sa t'an tɛ. A ko Shana ma ko n ti foyi la f'i ka sa fa. Shana ye gese bɔ a dabarikama kɔnɔ, o y'a sɔrɔ gese dɔ tun b'a bolo. Ka gese di Bunafu ma. Ko a ka gese fili sa kan. Bunafu ye gese fili sa kan o yɔrɔ bɛɛ. Sa pɛrɛnna ka bɔ ɲɔgɔn na, kolo taara fankelen fɛ, bu taara fankelen fɛ. Caman la ye dumuni di Bunafu ma, a y'a dun ka tayi kasi saba d'a ma, a y'a min. Shana taara k'a to yen. Ɔ nasaraw nana dayɛlɛ ko bɛna sɔrɔ sa tilala la, ka n'a sɔrɔ sa pɛrɛnnen don, bu bɛ fankelen fɛ, kolo bɛ fankelen fɛ. Bunafu sigilen, hakili sigilen, fari nugulen don. U ko n'a ma nin bila nin ye min kɛ sa in na, ni nin y'an sɔrɔ, a bɛ nin kɛ anw yɛrɛ la. K'a sɔrɔ Shana ma delila k'a fɔ Bunafu ye, a ko yali aw tɛ siran wa? Ale ko Shana ma n'ale ye siran ye a fari fan o fan, ale b'a tigɛ ka fili. Ja kutubu ɲɛ bɛ nin de la. Wallahi Shana, Ala kɛra kɔfɛ a ma danfɛn dan, a ye danfɛn min kanu i b'a fɔ Shana la, danfɛn fana ma dan min jarabira i b'a fɔ Shana. Wallahi wallahi, k'a denw faga. Shana la denw bi sedusiya don min na ni kalandenw, Shana sotigi dɔ tun bɛ ɲumanya tun b'a la, a y'a dɔn a bɛ ka Shana mankutu. A ko Shana la, e Ala ka kutubu de, n'Ala ye ko min ɲɛ ko a t'a tiɲɛ fiyewu, ne ko Ala k'a tiɲɛ, a b'a tiɲɛ. Shana la, n'Ala ye ko min tiɲɛ ko a t'a ɲɛ fiyewu, ne ko Ala k'a ɲɛ, Ala b'a ɲɛ. F'a bɛna fɔ Shana la, jarabi mun kan ka kɛ sini, a fɔ Ala kana kɛ. O Shana la y'a dɔn a bɛ n'o fɔ dɔrɔn san'a k'a bila ne kan. Shana la ko a ma, a ko anw ye kutubu min ye, n'Ala ye latigɛ min ɲɛsin aw ma, anw t'a fɔ Ala ye ko a kana kɛ. Shana la ye nin fɔ a sotigi, a y'a datugu. O jarabu kɛlen k'a ban waati min na, ka Shana denw faga, ka kalandenw faga, ka sɔrɔ ka Shana walahu tile 20 ni dɔɔni kana baga ma k'a minɛ ka taa n'a ye. Shana la bi minɛ don min na, o don a tɔɔrɔ la, n ma mɔgɔ faga, n ma mɔgɔ ka wari dun. U ko k'u bɛ nɛgɛ k'a la. Shana la pɛrɛnna, a pɛrɛnna o yɔrɔ bɛɛ, a mɔkɛ Alakira Muhamadu Mustafa bɔra. Ne kiridɔntɔ ye fagaw fɛ ka jeli bɔ ne na. Ɛ Shana la man kusa Alakira ye, Alakira mɔden de don. O yɔrɔ bɛɛ a y'a tigɛ bɔ, o ye nɛgɛ k'a la. Aya Sheikhi wa ya Ruhi mala wa ya Aini wa ya Qalbi mala wa ya Sirri wa ya Jari mala wa ya Fadi wa ya Kulli mala. Aya Sheikhi wa ya Ruhi mala wa ya Aini wa ya Qalbi mala wa ya Sirri wa ya Jari mala wa ya Fadi wa ya Kulli mala wa ya Dunya wa ya Ukhra mala wa ya Husnul Hasin wa ya Himal wa ya Babu Rasul wa ya Himala wa ya Muhyi طريق ويا هملا ويا ابن رسول ويا هملا ويا ذاتي رسول ويا هملا ويا عيني لوصول ويا هملا ويا خير لوسائل يا هملا ويا شمس لهداية يا هملا ويا النور ويا هملا ويا باب نجاة ويا هملا ويا الدار نعيم ويا هملا ويا باب إله ويا هملا ويا غوث الكياس ويا هملا ويا عيني سعادتي يا هملا ويا منجي طريق ويا هملا ويا منجي غريق ويا هملا ويا فاق رقاب ويا هملا ويا موي قلوب ويا هملا مفاتيح كنوز ويا هملا ويا خطب لأصول ويا هملا ويا أره لأوالم ويا هملا ويا عيني ليقين ويا هملا ويا حق ليقين ويا هملا ويا عيني لإيمان ويا هملا ويا مولى لعباد ويا هملا ولا صوم يتيم ولا صلاة سوى بعد مبيعة ولا حاج كذاك ولا جهاد سوى بعد مبيعة وأوراد المشايخ هذا العصر فمقتوه جميع سوى الله ومن رام الوصول بغير شيء محال لا الوصول سوى الله ولا والأبواب الجميع قد أغلق سوى بابها ما غويا فويل ثم ويل ثم ويل لناخر شيخنا حمد الله سيعلم أنه يوم القيامة بأن شفيعنا شيخنا وأقدم بصلاة مع سلامي على خير الورى جدي الله. Wallahi a ye tiɲɛ fɔ. Kasidatigi a ye tiɲɛ fɔ. Tuma min n'a sigira ka miiri k'a fɔ a bɛna karamɔgɔ Shama Ulahu tanu, n'a ko a b'a daminɛ ni beyitu fɛn fɛn ye, a bɛ bɔ a kɔnɔ. O de y'a to kasida dɔnkili tɛ. Kasida nɔɔrɔ de don. Wallahi dɔnkili tɛ. K'a daminɛ fila kasidaw, bamanan kasidaw, mara kasidaw, ka n'a larabu kasidaw, sura kasidaw, ala ka waliw gɛrɛgɛrɛw de y'a walafi. Wa a fɛn fɛn y'a da, Shamala de bɛ da yɛlɛ i ye k'a nɔrɔ bila i dusukun na. I b'a fɔ o b'a sɔrɔ a kuma dɔnniya t'i la, i hakili t'a kan, i jigi t'a kan. Shamala b'a da yɛlɛ i b'a fɔ. Wa n'a waati tɛmɛna fana a banna. A ko a bɛ Shamala tanu, n'a ko a b'a daminɛ ni beyitu fɛn fɛn a bɛ bɔ a kɔnɔ. A nana sigi k'i miiri, n tɛ n dama kasi kutubu yɛrɛ la wa? A ko a y'a sehi wa y'a rohi wa y'a himala. Tuma min n'a ye kutubu yɛrɛ la, Shama Ulahu ye da yɛlɛ a ye, a sɔrɔla ka kasida ya walafi. A b'a fɔ wala abul jamiu qad ughliqa siwa babi hamaka wa ya himala. Wallahi kunanja sira kana taa sira wɛrɛ fɛ o to yen na Shama Ulahu ka sira fɛ. Wa Shama Ulahu juguyabaw fa waylun summa waylun summa waylun linakhri shaykhina amada ma wallah. Wallahi bɔnɛ b'u ye. O de y'a to tuma min n'u ye Shama la wele nasara fɛ k'a fɔ Shama la b'i ka fila seli. Shama la ko tubabukɛ ma, a ko aw ka diinɛ na a bɛ bɛn ne ka joli seli. O ko Shama la ma, a ko seli yɛrɛ t'anw ka diinɛ na. Seli t'aw ka diinɛ na, e da don ko anw ka diinɛ na. Min ye Shama la wele, Shama la ko a ma ko karisa e ye silamɛ de, ne ye silamɛ ye. Sanni kana ne wele kafiri fɛ. Min bɛ yen i b'a fɔ, ni dalilu ma sɔrɔ ne bolo a bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ. A ko Shama la ma k'i bɛ ka min fɔ ko tiɲɛ tɛ, a b'a da ten da. Tuma min n'a y'a fɔ Shama la kuranɛ aya dɔ naati, a ko nin aya ne Shama Ulahu hakili sigilen tɛ, minɛni ma ban, yali nin t'a jira k'a fɔ ne ka fila seli wa? A ko Shama la ma ale bɛ kuranɛ kalan don o don, hafizu don, mɛ ale ma nin aya in kɔrɔ ye. Ni dusukun fiyɛna ka ban a bɛ ala ye wa? Ko Shama la ka yafa ale ma. Shama la ko ayi, a ko wallahi ne ye ala kɛra joli de, ni maa ma ne Shama Ulahu tɔɲa, i ma ne tɔɲa, i ye ala kɛra de tɔɲa, a bɛ ni ala kɛra de ci. Wallahi wallahara surunali tigi Shama Ulahu de don. A bɛ ala kɛra bolo, ala kɛra y'a di a mɔden laban kutubu laban Shama Ulahu ma, a banna. Shama la de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. O de y'a to maa ma Shama Ulahu ka wiridu ta kiyama, Shama la b'a bɛɛ ka surunali don ka kasɛ k'a bɛɛ ka papiye kan ka taa bɛɛ don alijanna kɔnɔ. Allahu akbar. Haidara. Mɔgɔ Shama Ulahu ala y'i bɛn Shana ka asuru ma, i m'a ka wiridu sɔrɔ nka i y'a kanu. Shama la b'a bɛɛ ka surunali don ka kasɛ k'a bɛɛ ka papiye kan ka taa bɛɛ don alijanna kɔnɔ. Haidara. Ala k'o k'an ye ni N'i m'o si sɔrɔ, nin yɔrɔ dɔ b'i la Keyita, i m'a ka wiridu sɔrɔ, i m'a kanu, nka i m'a juguya, i m'a fara jugu kan, nka i bɛna ka asuru ma, wallahi Shama la b'i ka surunali don ka t'i don alijanna kɔnɔ. Dɔ Shana ka wiridu minɛ a y'a bila. Tuma min n'a sara, mɛlɛkɛw nana a nɔfɛ. Alijinɛ mɛlɛkɛ ko ale ta don, janɛmɛ mɛlɛkɛ ko ale ta don. Mɛlɛkɛ kelen ko a ye Shama la ka wiridu minɛ, ne y'a ka kunnandiya a sire n y'a sɛbɛn. Janɛmɛ mɛlɛkɛ ko a y'a bila, ne y'o fana sɛbɛn. A donna kunnandiya kunu kɔnɔ, a bɔra a kɔnɔ fana. U b'o la mɛlɛkɛ dɔ nana ko Shama Ulahu yɛrɛ bɛ an sɔfɛ, ala ko a ka taa ɲininka. Ko ala ko a ka taa ɲininka. A ka taa kutubu yɛrɛ ɲininka. Tuma min n'o Shama la ɲininka, Shama la ko yali an m'a yɛrɛ ɲininka wa? Ko Shama la ma an y'a ɲininka, a dun y'a minɛ a y'a bila fana. O bɔra mɛlɛkɛ wɛrɛ nana ko ala ko a y'a to yen, a y'a bɔ a da la ka bɔ k'a fɔ a ye Shama Ulahu ka kalanden ye, ala ko a yafara ma. Shama Ulahu ko a ko nkalon, a ko haramu don, nka a ye nafa ɲɛ nin ye. Nkalon ye nafa ɲɛ o ye, n'olu sara o barika ye. Wallahi. Haidara. O de y'a to an karamɔgɔ Lasana. Dagawuro. Ɔrɔ Lasana. Wallahi cɛ kun don. Wallahi Haidara. A kun selen don ni ala jɔnya ye. Wallahi. A kun bɛ saamɛ. A bɛ maloya. Mɔgɔw sɔrɔla olu y'a ye ko a fiyennen don k'a sɔrɔ ayi o tɛ. Ala ni maloya ni ala gasi sigili fɛ. A kɛra i b'a fɔ a ɲɛ tɛ foyi. Karamɔgɔ Lasana a bɛ se Shama la ma don min na, o y'a sɔrɔ a dusukun minnen don ala ko la. Ala ka jɔnba kun bɛ yen, ala ye karamɔgɔ Lasana ɲɛsin o de ma fɔlɔ. A bɛ taa a bɛ baro ala jɔn in fɛ, n'a ye waati kɛ a b'a fɔ a bɛ sira ɲini, a bɛ segin. N'a ye waati kɛ a b'a fɔ a bɛ sira ɲini. Don dɔ la a ko a bɛ sira ɲini, o k'a ma ko kari ko i sigi. A ko kuma dɔ b'e fɛ ka fɔ i dusukun sigasigalen don kuma in fɔli ɲɛ an ka dɔ fara bi baro kuntaala jan kan n'i ma se k'a fɔ ne yɛrɛ b'a bange ye ne y'o de fɔ ala ka waliw de bi ten waliya daminɛ dusukunna miiri jaabili de don walahi ka dusukunna miiri jaabi ma daminɛ fɔlɔ o ko a ma ko e ye ne ye sira min kan n bi ala fɛ n bi ala ka kira fɛ n bi maloya n bi saamɛ n bɛ ka n ka denbaya mara i y'o sira min i b'a fɛ k'i gulon ne na ne k'i se ala ma e ka ko doni ka girin ne ma ne tɛ s'a kɔrɔ a ko i bɛ wuli i bɛ taa Cheikh Tijani de fɛ Cheikh Tijani de bɛ se ka ko doni kɔrɔ o ko ko Cheikh Tijani fatura a ko ko ayi Shamawulahu min bɛ ɲɔrɔ de a k'o de ye Cheikh Tijani Hayidara Kɔrɔla sana a wulila a ye foroko ta ka basi ta ka jisuma ta ka ɲɔrɔ sira minɛ tuma min n'a sera ɲɔrɔ a ko a ti si ko f'a ka kutubu ye o don o k'a ma kutubu yeli ma nɔgɔ su in na dɛ jama ka ca i bɛ si ni dugu jɛra i ni kutubu bɛ ɲɔgɔn ye ale wulila ni kanu ani ala ɲɛsiranya ale jigi dan bɛ ala ka jɔn min kan o fana ka jɔn wɛrɛ ko fɔ ale ye nin cogo la a ko ale tɛ se ka si n'ale lasana ma sa ale bɛ min na Shamala ma sa ale bɛ Shamala ye su in na a ko a ma don a sera nin na u wulila u nana zawiya la u nalen zawiya la Alasana y'a sɔɔri jama ɲɛfɛ fo ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ nin yɔrɔ in kɔni na Shamala bɛ sɔrɔ yan a kan ka sɔrɔ yan a kan ka sɔrɔ nin yɔrɔ in na a nana ni jo ye waati kɛra kalandenw b'a fɔ Shamala bɛ na Shamala bɛ na sirifikɛ bɛ ka zikiri sumalen fɔ a bɛ ka zikiri sumalen fɔ a bɛ ka bɔ nɔrɔ dusukun na ala kɛra denkɛ dusukun na kotigi laban dusukun na Asan Jalo ka yumba dusukun na Alasana ɲɛ dar'o kan a kirisi pike Hayidara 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 wallahi Hayidara Hayidara a ye kirisi pike o yɔrɔ bɛɛ a bɔra ka bin karamɔgɔ Lasana taara hakili fo fajiri ma gɛn a ko nin Shamala yeli ale fɛ n'ale sagana ye don o don ka fɛrɛ sagana ma ale bɛ taa lahara a ye tile 27 kɛ a bɛ bɔgɔ baara kɛ Shamala ye ni wula sera u bɛ na Bajolo ka ɲɔ susu tile 28 don a ko a jatigikɛ ma a ko i bɛ wiridu ɲini Shamala fɛ ka wiridu di yan ne yɛrɛ ɲɛ.